namu saba don somo beri marhabani ya rawana aywa mbe ala tanu o kuma bi juwe ala ka tle hera da ala ka sawu manama ala ka dua ko ala ka laba ko manama ala ka jamana mbasi ambi fefe yini ni mondo ala ka no ya mbela jeri mo kuma biye juwe ni ala sona ma na kuma bawla kuma baw mi yo kuna funi tasira ando ta ko dalla me baje kulu tloka o mi ye awakado balad nange ale koni asiras kane kaza mi sedna umar kita l'enfant de kita budobo mi awakado jagi ale be awakado nego karafela amba fuka wale mbando mi awakado zeri ale be difula muruki refu mantorosite koni marhabani alhamdulillah aminga kene basitala mba ko basirela mantorosite dum songa kene mba alhamdulillah yusu ya fo chugomi jabaru masa ayedu kuraja an kene manyana ambe sofla masa tanuka barkada sangani wati kene beka aka keta be fanana nanya let barkada yoro mi rasulu bi tanu ka barkada sangani nanye ubela jile barkada ka wala nyumando ne mane kishibe rasulu ala ko jide aka amma masawfu wala nyumando ni ku barkada ka do lu sarati ambulo ambe do ke ala ku bulo kan shuje ankoro ka bana koro bashi ka ikado jiri ke lafiaula kura kanu shi soro jangu ku toro tumana minye amma saw ne amma baba to munum bi ciesu ala ka bada dari no yawiye ka kanu ba jama fo ku barkada ku wala nyumando ka benu sigero chuwe ku beni nyanguma faso ko nani faso koka ambe do de ke klo nyegele joko nyumani nyamada ko nyuma ala ka no yawiye ala se ko nyuma ala ko no ya anyirawiye ka mabe ka chari shuya ko latigi udo ni 20 ans ke shaki ne ba se ka 20 ans la nola wa ibaro mindo anga cherobe Vincent Jacques Traoré Vincent ko la rie Vincent ke shaki ba se ka 20 ans la ka ko di ka do shuya ko latigi ne ga shujuro tigu ka mabe ka chari ala ko no ya ufana ye yusu ikado ka fo ansiki kunya kuna foni wati ko ne ay dokesa femi ye ikado ka foni sanga ye kuna foni chama fana be awmbulo o kelengele munu sugandira na ko garjiga ye lo nyegele joko nyumani nyamada ko nyuma ala ka no ye mi ye ni sanga ye ko beki bismillah saha beki bismillah marhabani mandoro cité ko ne ay amela tanu ahaba aminga muradu abukapsa Mamadou ka muradu Mamadou ta ko muradu arama ne serana dugono ayde foyti adamana arama sanogo ali sisaba ga kala foyti adamana musu dama anita tiawa jaraga adama o moy vega blo ko fogulu de afana ya bla ibe ga bodo kulu ya bla adama wajarago ko kalate adama wakati aywa ko foyta soro ne ya fuye kale ga sheridu ne ya fuye utay ngado yego ni balama chebe fuye de ndetawo tabane patrie yusu ni gonga temana ye ni alaga je bla kungete magwanye mbe sebe damne ni lekuye leku ni ba le kala bi dajenge sabu kurumi na tofle to agi dasoro ndesani mona yusu ko femi kado anga sigili o kuma mi gbesena ko assise national ka boli adokoro colonel Azimu Koita fe o ka le ko mbe kai kado battery barashi battery ko labange ani politique ko mawni nyonche o kuma na mi kado e kurutumu samake ale kan nobla ni le ku kono ako assise national de la refondation no ANRE ay we bay ka fo ko amun kumbulo dale do ka na ke ka beni décembre kala ngile mu wani kile kana se kile mu ani woro ma ba fla ni mu wani kile sana o yusu ki bay ka fo ka bora do koro la seli o yajira ka fo ko jamakulu mi sigile do akonya na boli kama ko haute personnalité de la refondation o kuma ko oluye kuna foni ncharenga beni novembre kala kile mu ani fly o temene ka jira ka fo ko femi uni premier ministre fereton non premier ministre ale ko ninga wuli ka joko masega ke ko sabatilenye ko ganyo anfamu ko kuma na furanje fa ingo na lasa ko kabi wati ja ibai ka fosi ka kuma ulu ko ni bol daledo fereton tigela mau anika do fanga marabao ni nyonche yasa benga ke kelenga beka do dakele fe ka bo dakele fe angata ikado asizi na nataina nyonfe ko la selu ya jira ka fo tarata do novembre ko kilemu ani fla ba fla ni mwani kile saina ay waje kulu mini ikado ulu la ele sigile do ko labenin kama no ye ANR labeni
olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye a bɔli a dɔgɔkɔrɔ k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye jama fanba olu ka jɛni ko in ye ka don a da fɛ bɛɛ k'i sen don a la maa kana to kɔ k'a bɔli a dɔgɔkɔrɔ k'a kɔrɔ de y'o ye wulikajɔ olu bi senna ayiwa ko waati kɔni ma boloda pereperelatigɛ la k'a jira an na k'a fɔ ko a ko bɛna bɛ kɛ ka kuncɛ ni nin ye o kumana ko politikimaw ni jamana ɲɛmaa ka ɲɔgɔn ye kɔni bi senna n'o ye furancɛ fanga jamana ɲɛmaa ye a laban yɛrɛ kɛra ka bɛn ni novembre kalo ye o tile 29 ye ntɛnɛn don o kɛra i k'a dɔn jamana ɲɛmaa sigiyɔrɔ la Kuluba o kumana fɛn min i k'a dɔn u ka sigiyɔrɔ kumaw ni hakilina falenw ye a kɛra i k'a dɔn jamanajɛsoba min bɛ yen u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye min ye fɛɛrɛ tɔn tigilamaw ye u ka jɛkulu u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye u ni jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimu Goyita ye a ko yɛrɛ bɛɛ ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo o kumana Yusu ko nin ko bɛɛ lajɛlen k'u y'a labɛn kun jumɛn kama k'a kun ye i k'a dɔn bɛnka kɛ kelen kan ko u ka sabati ayiwa bɛɛ k'i sen don a la jamana den bɛɛ ka damakɛnya ko la maa kana to kɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn u ka sigi ka kuma ninnu ye an'u ka kunbɛn ninnu ye ayiwa min ye i k'a dɔn jɛkulu ninnu ye ko n'a ta bɛɛ k'u ma se ka ɲɔgɔn faamu o kumana bɛn ma se ka kɛ a ko la a ka ja hakilina caman olu falenna o hakilina min ko u welela k'u ka taa o hakilina falen fana na ko o laban kɛra mun ye i k'a dɔn fɛɛrɛ tɔn tigilamaw ɲɛna ko laban kɔni kɛra ka taa i k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛ la jɛrɛ min n'i k'a dɔn ɲaga don ni ɲɛfɔliw bɛna kɛ a kɛnɛ kan nka min ye i k'a dɔn colonel Asimu Goyita ye ko ale kɔni ye i k'a dɔn kuma ta ka sɛgɛ nin maa ninnu sɛgɛrɛ n'o ye fɛɛrɛ tɔn a fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ninnu ye o kumana k'u tun bɛ kɛnɛ kan ye ko u ka kuma la u y'a jira k'a fɔ ko olu ma ɲininka kuma ma sara olu la k'olu haju ma ɲininka ko Asimu kɔni y'a ka haju ta k'a fɔ olu ye ka ɲɛfɔliw kɛ k'a ban waati min na k'u wulila o kan k'olu ma ɲininka u dalakan na o kumana hakilina falenw ko u tun b'a ɲɛna ko don k'a ma kɛ o ye olu bolo tun o kuma ka ɲɛsin nin ko in ma ayiwa ko nin ko min labɛnnen filɛ ninnu fɛ ayiwa ko communiqué wɛrɛ bɔra k'a bin ka bɛn n'i k'a dɔn novembre kalo tile 30 ye o bɛ tali kɛ mun kan o de ye k'a fɔ ko ayi maa ninnu b'u ka jɔsen kan k'olu murutilen don taali ma sigi ka kuma in kɛnɛ kan n'o ye assise nationale ye wa k'u tora o jɔsen kelen kan ko bɛn ma kɛ a la ayiwa ko a kun tɛ an ka ɲɔgɔn hakili lajigi ko min ye ɲɛmaaya so ye n'o ye cadre d'échange des partis de regroupement olu ka ɲɛmaaya so ye k'u y'a jira k'a fɔ ko fanga furancɛ fanga k'olu bɛ fɛ a kɛ ko ɲuman ka kɛ a ka kuncɛ ɲuman na ko min ye i k'a dɔn olu fana ye laɲini 3 kɛ o laɲini 3 ko u ye i k'a dɔn wuli ka jɔ kɛ ko u ni maaba ninnu ka ɲɔgɔn ye waati tɛmɛnenw na min ye président de la transition ye Asimu Goyita ko ani k'a dɔn conseil national de transition o maa ɲɛma ani fangabulon maa ɲɛma n'o ye primature ye ko tɔ fila kɔni ye olu ka wele jaabi ko nka k'u ni Choguel ma se ka ɲɔgɔn ye cogo si la k'u ma se ka ɲɔgɔn faamu cogo si la k'olu ka laɲiniw ko i k'a dɔn ko da ma se ka don o kuma na wa jaabi ma di olu ma k'u b'a jira k'a fɔ ko waati fana ma boloda waati min ni o ye kalata waati ye kalata min kan ka kɛ i k'a dɔn don n'a nataw la ko kalata dun tɛna se ka kɛ abada n'a y'a sɔrɔ ni sigira kuma ninnu ma boloda n'o ye assise ye ko assise de kɛnɛ ka ye ko kalata ŋaniya bɛ siri ni k'a baaraw boloda wa o bɛ kɛ k'a sɔrɔ jamana den fanba sen b'a la min ye politikimaw ye u bɛɛ lajɛlen sen b'a la o kumana ko min ye politikimaa ninnu ye k'olu de ko ka assise waati ani k'a dɔn k'a fɔ kalata waati k'u kana kɛ kelenw ye ko fɛn kelenw tɛ ko k'u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na Korotumu Samake ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ leku kɔnɔ u ka bidon bɔlen don e ko Mali politikimɔgɔw bɛ Mali ka ɲɛtaa fɛ yan ayiwa nin ko in kɔni yɛrɛ ɲininka kuma sera ko caman na sa an ma yɛrɛ ɲininka ko ye ninnu ti Mali ka ɲɛtaa fɛ dɛ ayiwa baasi tɛ komi diɲɛ kɛlen don communauté internationale CEDEAO n'a maɲɔgɔnlɔ ninnu olu fana bɛ politikimɔgɔw de dɔn n'o tɛ politikimɔgɔ yɛrɛ bɛ Mali la bilen wa ese politikimɔgɔw bɛ ni min wulila k'a da don o ka politiki bɛ ban o ka politiki bɛ ban nka ni min bɔra la o bɛ wɔyɔ kɛ o bɛ wɔyɔ kɛ o bɛ mankan ci o bɛ fa bɛɛ kɛ buru ye n'o tɛ an ka avion kulela o sɔli yan maa m'o kuma mɛn o avion dɔw dun bɛ ka pan dɛ o fana kuma cayara dɔw kulela ko da kana don o kuma la ko o maa minnu y'o kulu ye k'olu kana nɔ minɛ nin bɛɛ ye kɛlɛ dɔ ye nin kɛlɛ ninnu tɛ koba kuntan ye wa walahi anw bɛ kɛlɛ min na bi walahi lakana jamana den fantan ni 4 jamana seleke 4 lakana ani hakililatigɛ ni basigi ko tɔ bɛɛ bɛ na o kɔfɛ walahi n'o y'i bɔ a la wa u k'u ka kɛlɛ tɔw kɛ an da t'o la dɛ awɔ an da t'o la fiyewu bɔrɔla k'an kunna ja a diɲɛ ɲini kɛlɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ i bɛ kɛ siriko 3 ni kankɔrɔ meleke ka taa suyɛ o dama min kɛra hakɛ t'o la nka o bɛna taa adamaden ma waaju jɔnni mun to ma waaju dɛ olu bɛ démocratie min kɔnɔ n'o ye sommet labɔli ye o jɔnni y'o démocratie sinsin a bɛ min Mitterrand tɛ a ma sa
boli yɛrɛ bɛ yen bilen wa boli yɛrɛ bɛ yen wa boli ko ɲɛnabɔ la ko an bɔra somedila boli la ani pola ani kuraba an y'a bɛɛ kɛ Faransi ala k'an kunna ja hali n'anw taara kɛnɛjalan kan ko nouvelle horizon an b'ale ta Moro aw ka dɔ diɲɛ tɔ kɛra min ye maa t'a cogo dɔn bilen min ye Kokala Mayiga Moro fana ye aw ka dɔn min ye ale ka bezi dɔ bɛ yen bezi o de ye ɲɛtaala ye bi min ye aw ka dɔn Kokala Mayiga yarɔ ale na kɛ ka dogodogoni kuma dɔ fɔ min ye o dogodogoni kuma dɔ y'o ta Moro ni k'o bila u yɛrɛ ka fɛ n da tɔgɔ kunnafoni di sira kura ninnu sanfɛ diɲɛ farati ye bi dɛ diɲɛ farati ye dɛ jani kumakan farati b'a la bi dɛ a banna diɲɛ farati ye a banna docteur Sogol Kokala Mayiga Moro aw ka dɔn min ye aw ka dɔn cɛ in kun bɛ ka kuma dɔ fɔ min ye Amadu Amaya Sanɔgɔ i ka dɔn awɔ min ye kuma dɔ kɛra o kan Moro aw ka dɔn docteur Sogol Kokala Mayiga ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye waati min na aw ka dɔn min ye an dayilen don a bɛ san 2 bɔ docteur Sogol Kokala Mayiga k'a ye kuma dɔ fɔ yarima dɔ na kɛ k'o kumakan ninnu da ni ka tila k'o bila aw ka dɔn min ye kunnafoni di sira kura o sanfɛ Moro san 10 kuma u b'a ta k'a kɛ sɔgɔmada in na kuma ye a nangarabaya fɛrɛ bɛ u bɛ san 100 ja ta k'o kɛ bi ja ye a banna o bɛɛ bɛ nin bɛɛ ye nangarabaya fɛrɛw de ye an k'an farati koyi an k'an farati dɛ ne m'a f'i ye yan nɔ komi kumakun yɛrɛ dabilala kun tɛ kuma la Mali kɔnɔ kumakun kun tɛ a banna o kumana kumakun kɔnɔ yan ne ko n ko réseaux sociaux magoɲa sociaux magosa sociaux a banna n'i bɛ fɛ k'a fɛn fɛn kɛ a bɛɛ ɲuman b'a a bɛɛ b'a kɔnɔ nka anw ka fanba kɛmɛ jɔlen na 90 ye magosa ye a banna an ka taa Moro min ye aw ka dɔn nin kuma b'a kɔnɔ min ye san 2019 nin ɲɔgɔnna dɔ kɛra Sogol Kokala Mayiga ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn ko nin tɛ ko ba ye min ye maa minnu ye nin kɛ i k'a dɔn ale t'a yɛrɛ y'a kɔnɔ min ye aw k'a dɔn a ye kuma caman fɔ nka kosa in na min ye docteur Sogol Kokala Mayiga ni hakili b'a la aw k'a dɔn Ali Mukhtar Wan o ka waati la min ye kumakan dɔ fɔlɔfɔlɔlenw fana dɔ yera ni hakili b'a la Bandaw ale ye taali dɔ kɛ Kɔnɔwara a jirala k'a fɔ a kɛrɛ kan ko maa si kun kana don min ye aw ka dɔn Bandaw ale ye kuma dɔw fɔ ye o kuma aw ka dɔn o ja ye diɲɛ lamini o min ye o kumakan ye diɲɛ lamini k'o kɛra sababu k'a dɔn a waati jɛkulu min b'an fɛ n'o ye aw ka dɔn min ye hakɛ ɲini jɛkulu ye n'o ye aw ka dɔn syndicat ye olu fana y'o ta k'u ka ko ye u y'o ta k'u k'u ka kɛlɛ ye Moro aw ka dɔn maa min ye nin kuma bila Sogol Kokala Mayiga la ni ka tila aw ka dɔn ka kumakan ka kuma ninnu da Moro k'a tun bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min a bɛ kuma dɔw fɔ Sogol Kokala Mayiga awa n'a y'o jaabi Moro i k'a dɔn a bɛ yɛlɛ a bɛ fɛn dɔ kɛ min ye aw k'a dɔn walasa a bɛ se ka kuma sɔrɔ Sogol Kokala Mayiga da cogo min na Moro nin ko in de bɛ sen na wa i k'a dɔn awɔ min ye a ye kuma sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Sogol Kokala Mayiga o bɛ se ka kuma cogo min o ka fɔtaw fɔlen n'o ye kuma minnu fɔ Moro a ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ min ye aw k'a dɔn a y'o ta k'o bila bɔlɔlɔ sanfɛ ko nin tigi kɔni bɛ ka min kɛ o ye aw k'a dɔn n bɛ karisa kɔ ye n bɛ aw k'a dɔn n bɛ awa min ye karisa k'a dɔn awa min ye n bɛ guanguan ta k'a sɛgɛrɛ ni hakili b'a la min ye Mukhtar Wan ka waati min na gouvernement bɛ wuli ka bɔ yen ni ɲɔgɔnna dɔ kɛra aw k'a dɔn minisiri dɔ la o minisiri aw k'a dɔn a tɛ baara la a ma mɛn a ma bɔ Moro aw k'a dɔn u ye o kumakan fana ta ni ko cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ ani aw k'a dɔn min ye premier ministre yɛrɛ ka secrétaire général yalima présidence ka secrétaire général o tun bɛ tali kɛ an fiyɛrɛ dɔ kan Moro ko daba wulila i k'a dɔn kuma cayara i k'a dɔn Sogol Kokala Mayiga ale fana ka nin waleya min filɛ nin ye Moro ko nin kuma kɔni a cayalen don bi dɛ Ala k'an kunna ja amina yarabi Maman Dure n'ale ka fasiri an y'a bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Ala k'an kunnaja kunnagoya to bɛɛ ka si ka ko kɛcogo la sa kunnagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ Ala k'an ta k'o ye Yusu an bɛ yɔrɔ min ko bi farati de dagalen don nka hali n'i y'i farati i k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ ko bɛ maa min ye dɔɔnin t'o fa maa bɛ ko bɛ maa min ye dɔɔnin t'o fa n'i dun y'a dɔn ko fɛn fɛn bɛ sɔn k'i kunu kan'a to a k'i nɛmu kan'a to a k'i nɛmu Yusu latigɛ kow ka ca nka an k'a dɔn k'a fɔ ko bi ma galama bila fɛn ko ni solila so gɛlɛmɛ n'a ta la inspecteur Sangarebugu an bɛ taa yen nɔ ni inspecteur taara n'an ye Sangarebugu nin ye i k'a dɔn muso dɔ ye a kɛlen kɔ ka tɛgɛ busa saba a ka baarakɛden tulo kɔrɔ hakili wasi bana y'a minɛ ka tila k'a muluku i b'a sɔrɔ baarakɛden ye jaabilen ayi dɛ i b'a sɔrɔ jinɛ don jinɛ tɛ dɛ a mɛnna a bolo yen koyi ni jinɛ don a tun b'a dɔn ni jinɛ kun don a b'a dɔn a dɔn dansago
danzan wale sogo de ka kasa aw ka ko fasara ay ma do be oluti ci de danzan ika mati jo dem sen nabi de jomala e karade akarado de jomala e karade de mawga farati abana bete ko be wallahi bete ko be ma akalenga dasanya ka akara kungul la mala ko akara malati ala de abana yusunu ngunare ni ale kan nobla sebe inspecteur ko nobbi ikado ko mawga fola ni muso yi ko alalla ko muso yi tunga jugu fo e jugu ya dan natna ke sa shu folo ko ne ko jugu ya taye o kuma na sanga ni wati fleni galama mana ci nyon na tege busa debi wolo wale de kulo koroko baragede ya damba yere yusu ibaye ka fo fe mi ka do fe munumbe tuma o tuma ade be wali de saba ali ne o yi ko mi igado o wolo ni dabole wakaka be ni jugu abo fana faraka ni ka don ne be sina chugo mi wolo ni bete ka ke ina fo ka e de insa jomba suku dola ko ka jomzo ye o kuma na fe mi ka do agbele ero ere jumenye o kuma na mi nye de nye na ya bla chila ala kana che ka fo kala bi dala maga wa mi nye ka do akata bulo kera sababu ye ka barakele ka haujani ka hakli bela jile wuli Allah akbar sanga ni wati tege busa de walde kulo ko ina fo jago abana yusu kuma na ningo bisena fe mi sigi nyaw nye sanga ni wati ulu bi la faralila ulu bi la sabalilila ko sigi nyaw ire do ko ko lu kuma na muso nye ya to do dibila ko RD ko lu kuma na ye ka jira la ka fo muso sabali ire bangi muso de barake dinya ichi ngabi ka walde mna chugo mikati nya de ku yo be fo aye kateme nga bone be nyemina otiko ka je niri ire bi nyemina ofana tiko ka je yusu iba ka fo ko ikado iba fo alaka ko femi novembre ko lokletani shegi bafla ni mngoni ngelesa negenye tani ulum vla wati RD ka bura ka dugu bajala anake dugu kono na majade anana wati mina barake de wo ofana to do dibila ko ate ba ka yoro furana o be dugene furana wati mi RD dona dafe ina fugo dakumbani ate cheka koro ako ate ma ebe furan ne lawa ko bla ikoro furana bla kata fini no ta ku ke jila 17h wati na lache obi japmajme ito la wuli soko majona fe barade alani de la damunendo akoko tandi nyame ni toni manjandu ijonga ni dagu ninya ni toni furambe binu ke jila ya fo chugo mimba keti okumana barade o mi mbwada aperna kada ka kale de mafo yo ka furana blawa ko ne furana nyekelengeni nko ko kumana oklota le kelengeni nko ko kumana oklota le kumalawa barade ko okumana ko tandi ko nyame yano ka fo nyame wasoro tege busa sira klokoro ata nyega ayat saba nyeka da jit nasiri yusu jahannama tiga ubegui wallahi ajana tiga da walde klokoro anga cherobe na apmedu nuvo na teke de nyega ibi bulikata doron teke katla ka segna na nyeda laji ye moche mi info ore de bak ni be nyinga le ko marto de seri mawa yusu ko mana ve mi gado ka fo deni o makuma re rosoro no ati ani muso ka saba klokoro koro lengo ko mana ni ye fale bugo da koro e yusu ko dugu se jessa so ma dafe RT de nye gado patron madam ale de ko ka be wuli ka bo ashigla ka amasi desani o magala gashi yede patron madam de kak maka shite benyo ama shima sabati mawo ko era maga banadu na malatila o mana ache ko yoroka jala aye kulebo abalma musoni dobe ano be sigila nywanga no ya dogo musoye o boli ba to dona ka o komana gwane ka do belegele o tara soro ka do ka fo muso be dabolo mina abulla ka boka bara de wele ko ate na jona ikana faranga anga ka do karzala do mobli ko nanga tana ilaptan sola o na faraka uya alla do mobli kono ku kunanga laptani zo baka se ya Gabriel Touré kama ko fa ba kono ya usele ko laptani zo la uye farkolo bedala salo ka fese ka tumbu nyena ko AVC do ko AVC ere tamashiya shimaye musola ngama na ka be ka jugu ya katafe yuso mana minye karo ka vola nyinu ku yoke mado kuko ay jode kori barade ma ikado de bali jugu ke muso ina kwa mena barade mbolila ugirina kata barade kama kata ate ko sigi jagara jakeneka de ikado ibolo laje tandilawa de RD ketawa ako bima dugu je koi kone be tandi fe no kabine be afo be abeka ne wolo dongo do konne kumboso la ko na bisoro barade nyini galiketi abana anne kumiso la ko koti bisoro de ko na bagane makona
ne ma foyi kɛ tantila o dɔnko tɛ na n'o dɔnko kun bɛ ne na a kun tɛ se bi ma a kun bɛ kɛ kaba ko daminɛ o kumana a kana bin ne kan dɛ a ye ko in ɲɛɲini o kuma fɔra min kɛ jama min girila baaraden ka bɛɛ lajɛlen ye sɔ ni jitɔ jigin maaw fari fagara jɔnkola u y'o fɔ koyi RD ko donko do dɔ bɛ ka fara a ka hakili waasi k'a kɛra kunkolotɔ ye mulukuli fana ko farala kan a kɛra dabali banko ye o kumana ko baaradenni caman bɛ yen maa nɔgɔlenni caman bɛ yen maa caman bɛ bɔ togodaninw na ka na hinɛ ɲini ko dɔw bɛna kɔɲɔminɛ ɲini dɔw yɛrɛ bɛna somɔgɔw dɛmɛ sira kan ko ni i k'a dɔn k'a fɔ i ye kojugu ta k'o dɔw sɛgɛrɛ Yusu k'a caman gansan tɛ na dɛ ko dɔw tɛ ko dɔw tɛ kokɔrɔ dɔn nka i b'a sɔrɔ masaw bɛ ko dɔn olu bɛ kokɔrɔ dɔn u b'u bilasira i k'a dɔn ni dalu jɔnjɔnw ye o kuma ko juguyabaden min filɛ nin ye k'a ma ɲi dɛ juguya yɛrɛ dantɛmɛ k'o fana bɛ se ka kɛ nin sababu ye sabu Ala yɛrɛ bɛ se ka kiiri dɔw tigɛ nka Yusu ko AT ko yala ko baarakɛden dɔw bɛ yen u ka patron bɔ u lafasa ni k'u lakana ko AT ta in dun ko yala nin ko bɛ cogo min na ta ko ninnu n'a labila wa Tomi sigira ɲininkali Tomi n'u y'a labila kɔni bɔnɛ k'a sanu ka bɔ yen u k'a deli n'o y'a sɔrɔ a nɔ don a k'i bolo ayiwa nun kunnare bɛ se ka k'a yɛrɛ nin ye nun kunnare ka nɔbila sɛbɛn ye Yusu an y'a bɔ i k'a dɔn k'a fɔ inspecteur kɔnɔ u ka bidon boli don muru inspecteur de y'ale bila yanni an ka taa sugu la indicateur ne b'ale ta a ta dɛ min ye i bɛ Isa Kawu Jim dɔn wa Isa Kawu Jim min ye aw k'a dɔn ni 4e vice président kun conseil national de patronat Isa Kawu Jim Conseil national. Conseil patronat TNT. Transition. On n'a pas patronat là, on a une. Comme patronat sa transition. Là que Conseil national de transition. Moro moga keto. Minye awakado Isa Kawu Jim. Ni mami vlane. Moro awati la Isa Kawu Jim ga machara. Ikado abibo jabaranuna. Abibo febela jelela. Minye awakado kapma suku bela jele fo manyema miye awakado Isa Kawu Jim o dande mo wale mingera minye awakado Isa Kawu Jim akoni awelela bogo jinneka amawele dora kane ikado kwa bafika gringa jo awakado olatike maula minye awakado ninda ne mo wale mivlene ni Isa Kawu Jim nayo ke ikado na mafika maul bla baula ka maula wuli ka nyeshi fangama ninga tlaka jamana nyaga misira dofe muro awakado Isa Kawu Jim o jalagili de tagaraka o jalakili min tara ka segere binye procureur o kunya blakalo sabaka sola muro ka nganga na vloga do sara nga benata awkado sente o mo ko ni wulika jo uyake fa bele jelefe conseil national de transition mi uye commission do sigisenga mi awkado no jekuliye no binyeshi Isa Kawu Jim aleka ko nyawma o wulika jo awkado o barka de bo anasa mi Isa Kawu Jim ye awkado critique la mo nanu bolo boaka minyo uyaka kiri uye Isa Kawu Jim ya bla liberté awakado provisoire la ninkatla akakiri ko lata awakado minye kalot le sabat le nanina muro nga bi jabi bobo kabbi Isa Kawu Jim no ya soro ikado awo minye nyagani minganga taka segere o nyagani awakado na taka segere minye kokor metkrit la mo ka buluga wati mina Isa Kawu Jim ni awakado ya bla liberté provisoire la angoni sigile do awakado mi o yoroni be kuna foni mbora ka bi ka fo Isa Kawu Jim egwena ka bo awakado conseil national de transition birifini wulila ja birifini te makana birifini me farao birifini mse ka wuli oni is wula so mara fe ko me birifini bila yalma ni ko balale no na birifini me bila ba yelo redi iba yelo ga buyi we birifini wuli ka bo adala e ka do Isa Kawu Jim 4e vice président table wa ka do abe critique la mo ka boloka moro dona ndatala o frana nyedo awanye volé na kanyi ex 4e personnalité abana homme d'état ay rek ma kale homme d'état non mais c'était vrai c'était vrai. C'est vrai. Oui, c'était vrai. Maman disait la vérité. Ouais, 4e, il était 4e personnalité. 4e personnalité. Voilà. Bon, 4e homme d'état. Maman dit la vérité. En état soula ou Nisbe, un bon indicateur de renouveau. Ni ala ka je. En état soula kana. Moro. Namo.
An bɛ taa ale bi an bɛ don kunnafoni kɔnɔna na an groupe commerce la sa Ablaye Mayiga an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ko a Mayiga muru ka min ye pharmacie kura verte la an bɛ foli lase Mariam Diallo ma min ye an bɛ ɲa an ka cɛkɔrɔba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Segu ɲa an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn fo y'a fɔ Kayi ni Ala ka jɛ ye foli ka kɛ kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn kulo madalen ani fɛn fɛn ɲamadalen don o bɛɛ ka foli biya ka dɔn maa ma bɔ maa la yusu an bɛ don ni kunnafoni y'a fɔ cogo min na leku b'ale ta tuguni ni ye leku ta kɛmɔ i ka dɔn kɛmɔ Jabate ale kɛn bɛ ka fasiri kɛ min bɛ san yɛlɛma ɲɛnajɛ olu ko fɔ o kumana k'an ka jamana mara kɛbɔ k'u kɛn bɛ ka kangari siɲɛ ni nka i k'a dɔn dansigi fɛn na n'o ye i k'a dɔn muguni minnu bɛ san k'u pɛrɛn ko pétard ani tasuma yelen minnu bɛ fili ka yɛlɛ sanfɛ ko feu d'artifice ko k'a dɔn ko ka dansigi u la k'u kana ko o baara ninnu kana kɛ i k'a dɔn k'an ka san yɛlɛma seliw ni olu surunyara kaba i b'a dɔn k'a fɔ min ye san laban yɛrɛ ye ka sankura ko o tile seegin kunbɛn fɛn min bɛ wele ko Saint Sylvestre a fɔ cogo dɔ fana na o tɛ 31 ye wa ko o ɲɛnajɛ ninnu senfɛ a n'o san yɛlɛma seliw senfɛ i b'a ye k'a fɔ ko pétard ci o de bɛ kɛ jago ye i k'a dɔn mugu k'a tɛ kɛ mansin nɛgɛla ye sigida bɛɛ lajɛlen na ani i k'a dɔn yelen minnu b'a fili ka yɛlɛ sanfɛ ko feu d'artifice i b'o ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ a na k'i ɲɛna k'o farala don olu kan o kumana Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko jamana dun bɛ dabolo min na bi an bɛ lakanabaliya hukumu kɔnɔ o bɛ san caman bɔ wa sigiyɔrɔma caman ko o fana bɛ ka kɛ hakaja bingani walew bɛ ka kɛ jatigɛ wale kɛbaa tigilamɔgɔw fɛ minisiri min bɛ yen n'o ye ciɲɛ don lakana ani an tangaba olu ka an tangani o kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma a ye laseliw kɛ ka laseliw kɛ ka maaw k'u galabu kari ka taa nin ko in ma ko maa si an kana sɔn nin ko in ma an k'a dabila ɲinansa in na Yusu communiqué bɔra k'a bin novembre kalo tile 30 tɛmɛnen k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye pétard ani feu d'artifice ye ko olu laadala ko la san yɛlɛma seliw mana se ko olu ɲɛnajɛ olu fana bɛ don ɲɛnajɛ la i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ mankan ye ko lakana bɛ cogo min na bi lakana minisiri ka fɔ la a k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gwɛlɛya se maaw ma ka dɔw bɔ u dabolow la k'a sababu kɛ jamana yɛrɛ tɛ fɛn basigilenba ye fɔlɔ lakanabaliya o ɲɔɲalen don ko n'i ye taabolow ta k'a lajɛ jamana ka lakanabaliya hukumu kɔnɔna la ko an bɛɛ bɛ se ka jɛ nin kɔ ka nin ko in k'a to k'a dɔn k'a fɔ yaasa an ma kɛ a ko bɛ se ka kɛ an bɛɛ ma lafiya ye cogo min na ko pétardw ni k'a dɔn feu d'artifice ko olu cili ko jamana seleke 4 fantan 4 bɛɛ fɛ ko jɛn kelen tɛ n'a ye ko ye ko min ye k'a dɔn k'a fɔ sariya fana sigilen don a kama ni maa min y'i tulo ma gɛlɛya k'a baara a k'i ka taabolo ye ko lakana tigilamɔgɔw bɛ yen n'o ye force de sécurité ye olu bɛna bila ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen jɔjɔlimajɔ ka jateminɛw kɛ o kumana ni maa min kɛra nin sariya sɔsɔba ye ani nin hakilina in tali o sɔsɔba ye o kumana ko e n'i yɛrɛ bila ɲangili bolo kan ɲangili min ni n'o fana ka kan k'o na boli kan o bɛɛ lajɛlen da dantigɛra laseli in kɔnɔna la n'o ye communiqué ye kɛmɔgɔ Jabate ale ka nɔbila sɛbɛn ni an y'a bɔ leku kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli moro leku n'i y'ale bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni m'a ta o ye lekonba ye moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la gouvernement o kɛn bɛ ka waleya dɔw ta nka waleya bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ min ye douane maa ɲɛma o kɔni aw k'a dɔn min ye san 2021 min nafolo min bɛ yen n'u kan ka aw k'a dɔn min ye aw k'a dɔn nin nkalon yɛrɛ la n'o ye mois de novembre moro aw k'a dɔn miliyari 60 i k'a dɔn aw min ye o na kɛ aw k'a dɔn sɔrɔ taa sira ye kuma in aw maa y'a fɔ n'o ye aw k'a dɔn douane maa ɲɛma ye douane maa ɲɛma aw k'a dɔn ale kɔni ye nin fɔ ORTM jabarani sanfɛ min ye aw k'a dɔn an saa bɛɛ lajɛlen nafolo min kan ka ɲini sa o nafolo bɛ ti jɔ miliyari 656 ana kunkan fɛn moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn o min filɛ nin o ye ko janvier fo ka taa bila aw k'a dɔn san kalo laban na moro nka a bɛna ta bi min ye aw k'a dɔn miliyari 500 ani aw k'a dɔn 32 ana kunkan fɛn aw k'a dɔn o de kɛra sɔrɔ malo sɔrɔ ye bi nka a bɛna ta aw k'a dɔn min ye fɛn dɔw bɛ yen olu kɔni waleya taara min ye k'a jira k'a fɔ aw min ye fɛn da dumuni fɛnw olu bɛ se ka na don cogo min ye a nɔgɔya la k'a sɔrɔ dasingu min kan ka kɛ ani nafolo min kan ka a don kunkɔrɔ moro nafolo aw k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen bi bi k'o de kɛra fɛn ye fɛn min aw k'a dɔn n'o ye ko lasumaya ko n'o tɛ ɲankuma aw k'a dɔn san laban u kun n'u tɛgɛ dafɔlen kan
mura benata mi ye awakado miliyar tan jegi to ga ta se miliyar mugan ani kele ko de ko nimbita awakado o ko dafe muro awakado mi ye ni ko bela jele ga benata awakado mi ye duan ma nyama Amadou Konate ale ko ya jira ka fo aluni mi ga benata ulu ko nakko sugu bela jele ke mi ye awakado alno asro awakado geleado be ngaw gelea unna ko sugu bela jele ke wala sa awakado mi ye uniform mi ka fe jugo mina wode kondana ale ba ngini awakado ma shi kan bolo jigi min ye wuli ka jode ka nga kesanga ani wati min ma to awakado sorob se ka ke sorobulu soro jugo mi ko olutna awakado budget aba lakuru min ye sigili min be koka ko lutno kono koy ikado oluna bara dambele ikado katani bara e awakado sorna ka zirala min ye awakado ni ko bele jelenye ajara ka fo awa anga jamana gono min ye awalakana balia min be ko o kembe ka fie baddo awekado duan ka barado la no temena ka boy muro awekado jigitike banabi no nyebe kamana gba no awekado coronavirus muro awekado ko ke o fana bna ni gelae nga o na gelea tabe muro awekado oluko nu seko ke unu seko nu dama irake mi na folo mi vora ikado awaminyu obsika korika do anga jiginya gono tugomina nga benata utuna kene farabla kelemi awakado noye ngana muni kelelili muro munu be doni awakado dorogu jugue muro kale be foli lase mi awakado lieutenant colonel directeur général de la douane de Kulukoro lieutenant colonel Mamadou Kulubali muro awakado minye kuremale femi gerai ko madugo mashila muro u tegeda fenga femi nabike awakado sabuye mi ka kenero jamana dongo oti dore abidangare arma donga kenala muro o sugo chene ni awakado she chene muno nu uyu tegeda ga muro awakado ko bela jile be ajira ka fo awakado wuliga jode kele do goy o ma tameka boy minye awakado poulet avarié. Checheni poulet avarié. Chechu chetuli. Chetuli. O jigashu fana jigatuli chama ne fana banga subule. Awo? Chechu ni jigashu. Chechu ni jigashu. Atole goni. Et pourtant il dengue ni pas fokui. Aya fo amena. Chendo ko barangono. Lamininge. Mfage. So du lamini. Ne baba ene foya ne. Ani foya kunu mani gele kabna ni bana jugu chama ne. Awa du mekede. Muro akunfle ni uba che machine ba beke. Abana. Kuloti ma ala jango bana kabla ala. Abana. Katana ye fo wushu yoro la kata wushu. Kasoro kana na chambre fradla. Oba to kolote fi semete fi. Baba numbe barake. Shedo be olu be kalo woro ke. Fo itasoro. Afo itasoro. Ngado be ukle flani ya dun huno de. Moro no tebera kaboy mi avocado feno be no avocado drogu jugoye muro avocado udwani itegeda olu bele jelika muro avocado directeur général o bana jira ka fo avocado tema kelem baray jamala barado o ba ale ba nyini mi avocado bele jeliki tegedi nyama mi dwanye bele jeli mi avocado mi jamana abese ka soroke chugombina avocado fem be no lo be chenu do jamana ka do jamana kono moro se ka o kele chugo mina o ta chugo shila ko beki yeredi sebela ala ka nguna ja ni sebe ayni mbo sebe ngono sebe minu ba wole ko le combat mi avocado Kevin Kadaso nale ka fatri le combat kono biso ko mandana ni koni ukala je flelana nota ko jere de bika chaya mauma samene yarore ko de bika chaya mauma abana yusu ametemani kuna foni ali bindango ame kuna foni ta mi ka do nun kunare mese ka leka kuna foni ta ka do ka fo inspecteur kono tuguni na antara inspecteur kono ningo ni ka do sharia soso ni kategele ya wale mi na kera yilimane wala make joko ere kangwe o fe mi ka do ka fo ko ni fleche doye ka wale muso fa ko sabu ko bana leka nyamoyama wekeke atikete de ale de aketi not offendo ati koni akon tikete wal muso wallahi ni kolokolo ni du fambe musola muso wana la wallahi ni chei ni barka bane no wal muso furule awo ko fu ka kutaka ale fe o de bano ma de akele fla sabuyi Allah ni here Jesus gire ka ta dabulo binga mabi yere nyini ga sabuyi
Yusu kunnafoni an bɛ don a kɔnɔ fɛn min ye nin ko in ye a kɛra 2021 san octobre kalo o tile 12 ka bɛn ni tarata don dɔ ye a kɛra yɛlɛma ni cercle kɔnɔna la o fana bɛ Kayi marabolo kɔnɔna fɛ o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko dugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ ko Hajigila kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a kɛra ye den buguda do min n'a bɛ commune min fɛ o ye k'a dɔn Gori Jafunu o buguda k'a b'o de fɛ ayiwa k'i k'a dɔn kilomètre 20 bɔ ɲɔgɔn ka kɔn yɛlɛma ni dugu kɔnɔna yɛrɛ cɛ ayiwa ko maa min ye nin baara in a kɛra ka ɲɛsin maa min ma n'o kɛra o bɔnɛ nin na o de ye Gesi Ture Gesi Ture i k'a dɔn musolaka don a si bɛ taa san 20 bɔ ɲɔgɔn la a furulen don Ala ye den kelen kalifa a la Gesi Ture i k'a dɔn k'a fɔ Gesi ale bɛ waati min na i k'a dɔn cɛ dɔ bɛ yen nɔ ko i k'a dɔn ko fana ɲɛkinɛ ka k'a kan a dun y'a jira k'a fɔ ale ye walimuso ye a tɛ se ka kota kɛ ko cɛ fana tɔgɔ de ye ko Jibirili Jara Jarakɛ i b'a ye k'a fɔ a fana ko den kelen b'a a bolo o kumana Jarakɛ si bɛ taa san 30 bɔ ɲɔgɔn la nun kunnare ka fɔ la a ko i k'a dɔn kunnafoni sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira k'a fɔ ko siga kelen don i k'a dɔn maa dɔ la ko ni maa 2 minnu kofɔlen filɛ nin ye k'u bɛɛ lajɛlen bɛ buguda kelen kɔnɔ n'o ye Hajigila o buguda ye o kumana Yusu ko i k'a dɔn san 2 bɔ ɲɔgɔn nin kamaleni ni dalen don walimuso ka ko fɔ a ka ɲamɔgɔya ta k'o sɛgɛrɛ Jibirili Jara a kɔni bɛ Gesi Ture ko jɔli yɛlɛmajɔ la n'o taara yɔrɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ a bɛ girinkajɔ ni ŋaɲaki la ye yɛrɛ masu ni yɛrɛ ko fɔ ka k'ale fɛ kanuna o kumana ko ka fɔ ɲɔgɔnya ka tɛmɛ o cɛ hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ Gesi y'a jira a la ale ye muso furulen ye musoya danbe ta ale yamaruya ka don da fɛ o kumana octobre kalo tile 12 tɛmɛnen min ye nɛgɛ ɲɛ 11 waati ye 11 ye an bɛ ɲini jama fɛ 11 waati la Jibirili i k'a dɔn n'o ye Jibi ye Jibiri ye i k'a dɔn Gesi de bɛlɛnbɛlɛ ja a ɲɛ b'a la Gesi o kɛn bɛ ka i k'a dɔn kungotaa minɛnw ta o bɛ fɛ ka taa ka gwanforonin na ni ka taa gwankɛnɛ dɔ bɔ ka n'o kɛ denbaya ka fana ye o kumana ko Jibiri ale de y'o ye sa Jibiri ye Gesi jɔjɔlimajɔ ka Gesi jɔjɔlimajɔ ka taa yɛrɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye zirabulubola ye ka bese dɔ ta sa ka taa yɛlɛ zirasun dɔ la k'i sogolo ye i n'a fɔ a bɛna zirabolo de kana jaja nin bɛɛ ye Gesi Ture bɛlɛntɔ ye sabu a b'o ka nakɔforo yɔrɔ dɔn o taara o b'a ka foro la waati min na i b'a ye burusu kɔnɔ yen nɔ n'o ye kungo kɔnɔna ye Jibiri i k'a dɔn k'a fɔ ko a sina ka i wuli a jiginna ka bɔ a kan i k'a dɔn min ye i k'a dɔn zirasun kan zirabolo kana yɛrɛ bilala i kɔrɔ k'i kunda i k'a dɔn Gesi ka k'o bɛlɛnbɛlɛn ka na se Gesi Ture ma ka sɔrɔ ka gɛrɛ o la k'a na ɲamɔgɔya ta k'o sɛgɛrɛ ko Gesi hakili b'ale ka fɔta la wa k'a delila ka min fɔ a ye ka tɛmɛ k'a ye dɔ kɛ sa bannen don ale la k'a t'a lajɛ wa ka manamana k'a caman fɔ muso ko k'o kelen don ne ye min f'i ye o kelen de don dɛ ne ye muso furulen ye o tɛ n yamaruya ka i k'a dɔn kota kɛ e fɛ o fana k'i bɔ yen ne y'i k'a dɔn k'a fɔ a fɛ ye k'a ti bɛn o kumana ko musoya yɛrɛ a danbe kama ne tɛ se k'an yɛrɛ di e ma i ka sabali i ka jɛ Gesi y'o min fɔ cɛ in a k'a dɔn a ka banajugu wulilen don a fɛ koyi sabu jarabi kɛn bɛ ka mugufura da a la o jarabi min ye mugufura da kamalen na jarabi in b'a to koyi a gɛrɛla Gesi la o y'o kuma min yɛrɛ bɔ a da Gesi Ture a y'i kɛ o ka i kɔrɔ kiri kara waati ta jantɛlɛ ni kɛrɛnin disiba ko fɔ a ko o dasi kungo kɔnɔ yen ka sɔrɔ k'a mago dilan o la hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ muso in Ala y'a dɛmɛ a kolo ka gɛlɛn ayiwa muso ko i k'a dɔn o y'a kɛɲɛ a y'a da tulu la k'a da jaba la a ma Gesi Ture sɔrɔ a wulila ka mun kɛ a ye bese ta k'i jɔ a ko Gesi ma k'o bi sɔn walama o bɛ taa su la a sɛbɛ kɛ Gesi ko ko karisa ko ne bɛ sulata kɔrɔ dɔn ne ka kafoɲɔgɔnya k'e fɛ ne kale k'a don ko n tɛ janfa kɛ ne ka musoya danbe tɛ n yamaruya n ka nin kɛ o kumana ko n bɛ sulata fɛ n'o ye karisa n'o de don ko i bɛ bila furumuso laduru bɛ hali bi dɛ a ma ban walahi a ti ban Ala ka maa ɲuman mana ban a bɛ dugukolo meleke walahi Yusu Gesi ma sɔn a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka bagabagaw kɛ Gesi ma sɔn min kɛ kamalen a y'i kɛ Gesi ka tuguni cɛntanijɛ dabɔra ko fɔ a ka maa mago dilan o la o ma sɔn waati min na a dusu tiɲɛ de Jibiri wulila ka bese ta i kɔrɔ ka Gesi kana tigɛ ten maɲaki ale bɛ se ka mun kɛ bilen foyi Jibiri Sekɔrɔ Jibiri ko tɛ dɛ Sekɔrɔ Jibiri Kulubali bɛ yen ale bɛ jɛtu la ale ko tɛ nin ye Jibiri Jara ye Jaralakaw ninnu barika bannen sa
Jibiri i ka dɔn a ye gesi tura a y'o kana tigɛ ten maɲaki i ka dɔn a dusu tiɲɛni ko ni jaja ni jarabi tɛ ko min na i k'a dɔn k'a fɔ juguya bɛ yen nɔ ni kanu ma ɲa yɔrɔ min na hasiriya bɛ na ye o kumana ko gesi k'a tora i k'a dɔn k'a fɔ a ka ladiriya n'a ka musoya danbe kɔnɔ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ gesi a y'o kana tigɛ kungo kɔnɔ waati min na a seginna ka na ka n'i da ka soju la i ko ma kɛ Jibiri kɔni Jibiri Jara maa ma se k'a la yɛrɛ o kumana ko gesi de mɛnna kungo kɔnɔ a ma na nakɔ kɔnɔ ta ye tiɲɛ tɛ segin so k'o fana ma fɔ dɛ sigiɲɔgɔnw ani bugudala denmisɛnw ani denbaya bɛɛ wulila ka kungo kɔnɔna minɛ i kɔrɔ ka yaala dabɔ funankɛninw de yaalatɔ ni bugudalamaw u taara bɔ min ka gesi i ka dɔn a fure dan bɛ kungo kɔnɔ a joli bɛ surulen don k'a ba kantigɛlen maɲaki o ma k'a la gɛlɛman ye dɛ i n'a fɔ Jibiri o si m'a bɔ dɛ a tilala ka muru digi i k'a dɔn gesi de kɔnɔ k'i kɔ don Jibiri ma ɲi dɛ Jarakɛ oui Cɛlakurubakari o ko sɛgɛsɛgɛli olu dabɔra nka maa bɛ maa la olu kun sɔminen bɛ Jibiri fɛ olu ko Jibiri Jara dɛ k'olu sigi an bɛ Jibiri la ko sabu k'a fɔra ko bɛɛ ka bɔ ka taa ɲinini yɔrɔ ko Jibiri ma bɔ k'a digilen a ka soju la i n'a fɔ ko ma kɛ k'o ye siga dɔ ye fɔlɔ o k'i bɔ yen ko Jibiri ma gesi ko kɛ i n'a fɔ a kunkan ko k'a sɔrɔ ale de tun bɛ yɛrɛ la muso in nɔfɛ dugu bɛ bɔ a kalama o kuma fɔra min kɛ u ye ci lase zandarameri maaw ma zandaramaw taara ka taa i k'a dɔn fure dayɔrɔ lajɛ ka dɛnganiya ko bɛɛ lajɛlen kɛcogo ka waati min na o kumana ko siganama ye jɔn ye ko Jibiri Jara o kumana wulila ka taa Jibiri Jara nɔfɛ araba don octobre kalo tile 13 2021 san na o kumana Jibiri Jara u y'a koron waati min ka ɲininkali busamisɛ gwa la Jakarija kɛnɛ kan a ye jɔnko Ala fɔ ko ale de gesi fa koyi gesi Ture k'a fa ba jɔnjɔn yɛrɛ de y'ale ye o kumana u ye mun kɛ u ye i k'a dɔn fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛ ka i k'a dɔn ka Jibiri bila ka taa kiritigilamaw ka bolo kan Jibiri ni Ala ka jɛ kiritigilamaw mana s'a ma ni min ka kan o na fɔ a ye ko nka gesi tora a ka ladiriya a n'a ka musoya danbe matarafali n'a ka hɔrɔnya de lakanani na k'a tora o de la a ma to kojugu la Ala k'a da yɔrɔ nɛma gesi Ture Ala k'a ɲɔgɔnnaw caya musow la Ala ka lahara sɔn suma ka saya k'a ma hɛrɛ Yusu i ka dɔn an ye nin bɔ inspecteur kɔnɔ Konare ka nɔbila sɛbɛn don n'o ye Nuhu ye Moro min ye avocado ministre de l'administration territoriale colonel Abdoulaye Maiga Moro u nana ka na ta nin bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ k'ale avocado porte-parole du gouvernement Moro avocado nin kɔni kɛra kabini Choguel Kogala Maiga kabini ale kɔni kun nana o y'a sɔrɔ nin jɛ in de ye avocado porte-parole du gouvernement ye nka Moro avocado Choguel Kogala Maiga nale gouvernement sigi i ka dɔn a kɔni kun b'a ni jɔyɔrɔ fa fɔlɔ nka kɔsa Moro avocado min ye jarabolo min bɛ yen n'o ye décret numéro 2021 0859-PTRM n'o ye décembre kalo tile fɔlɔ ye san 2021 Moro ale kɔni bilara nin jɔyɔrɔ la n'o ye a ka dɔn colonel Abdoulaye Maiga Moro a ka dɔn colonel Abdoulaye Maiga Moro a ka dɔn ni maa min filɛ nin ko tiɲɛ yɛrɛ la a ka dɔn min ye a ko tubabukan kɔni bɛn b'a da ale kuma dɔn man ŋana don Moro a ka dɔn ni jɔyɔrɔ min filɛ nin a bolo ko ministre dɔ min ɲɛsinnen dɔ an ka jamana kɔnɔ kɔɲɔw ma ani ka dɔn awa min ye fanga kana bɔli Moro ko b'a jira sa k'a fɔ awa min ye kabini article min bɛ yen n'o ye article D Moro awa ka dɔn n'o o kɔni o taara n'o ye awa ka dɔn article 2nan ye n'o taara o b'a jira k'a fɔ awa nin kɔni talen dɔ bi ni k'a kɛ awa ka dɔn min ye gouvernement o ka kuma lasela ye don n'a nataw la Moro awa ka dɔn ani ɲɛsin kunnafonidilaw ma ka ɲɛfɔli kɛ min y'a to a ka dɔn nin taara nin waleya in a kɛra nin waati in na Ala k'an kunnaja min ye a ka dɔn Alpha Gallo ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ayiwa i ka dɔn nin bɛ bi dansigi an ka porte-parole tɛ ganselikɛla de ale kɔni bɛ laseli de kɛ ale ganseli ka surun ɲɔgɔn laseli ni ganseli komi ganselikɛla dɔw bɛ dunun ta nka ninnu tɛ dunun ta dɔw b'u jɔ sɔngɔnna na ka ɲɛfɔliw kɛ a bɛ faamu cogo min n'o tɛ rendez-vous avec Kuluba o kuma an ni ɲɔgɔn cɛ o waatiw bɛɛ tɛmɛna yan jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn ko don bɛ tɛmɛ Cam de tun t'o kɛ awɔ kɛ rendez-vous avec Kuluba ministre yɛrɛ bɛ jɔ ka ɲɛfɔli kɛ don mun tɛmɛna farafinna bɛɛ y'a jɔ Bayajuru yɛrɛ tile nɔgɔyara n'o tɛ don tɛmɛna farafinna don tɛmɛna farafinna don ma tɛmɛ Mali kɔnɔ yan don tɛ wele donna Moro
kado ni nanga kunnafoni da ni ala ka jɛ n bɛ foli bila ala don jama nka mura ko in ma fɔ n ye dɛ komi tuma dɔ la kow ka ca awɔ an bɛ muso tɔw kelen na tuma dɔw la an bɛ taa musokɔrɔbaw kɛrɛfɛ ka taa kuma u lamɛn o de y'an fama ɲɔgɔn kamalen i tɛ ɲalikɛla ye o e tɛ ɲalikɛla ye n'o tɛ ni nin wusuku fɔra teriya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la i t'a mamu wa i b'a nangam a m'a fɔ n ko fatika ya n ko tiɲɛna n ko a yɛrɛ bolo degunnen ko ka se ka nangam a bɛ ten de nka sɔmina ne la o a bɛ sɔmi kɛ a bɛ dɔn o tuma na an bɛ Mokhtar Sadiou Tall fo kabi Segu ka Mamadu Digo ka foli kɛ n yɛrɛ tɔgɔ Modibo Kulubali Albitri kɔrɔ dɔ a bɛ artisanat i k'a dɔn a bɛ ba Elebo an ka foli bɔ a ye grand frère ka foli kɛ i k'a dɔn kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen ye Yusu ni sanga in na an bɛɛ bɛɛ lajɛlen barikada ni ko waleɲuman dɔn kumana kanuba bɛɛ lajɛlen ka foli bi yan waati kɔni ale sɛbɛkɔrɔ kuruna an bɛ bɛɛ fo bakurunba foli la walama Moro Kolokani an ka karamɔgɔkɛ bɛ alimami n'o ye Mamadu an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Mamadu Ba a n'a furumuso Nɛnɛ Tall minnu bɛ Kolokani Moro an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka filɛbaa ni lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo Moro an tɛna ko bila dagɛrɛ la an k'an bɛɛ da inshallah ala ka jɛ dɔgɔkun nata an na ɲɔgɔn sɔrɔ baara ɲɛna suya collectif ani ce merci beaucoup